بسمه تعالى وبه نستعين والصلاة والسلام على الهادي البشير محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبو أموفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا نيونسرو أنا جموكا مندي حكم كنا نوي دين برو مي جموكا ناس كلي منو شرف لا تيفي لا نبي ولي كسي كرامو ما أني كرامو بسم الله wala saka baro keni uye dine kuna funi dola bi ankele ka ankara mo bado bismillah kenen kono minte dunaye kenen yere kono minte dunaye jabarani ka no ya Sheikh Abu Ja'far Muhammad Jabati almamidu Misra dela ka fara o fana kan dine tonu cha mambe no be baraka ulu konnala na krenken na tomba minni adone no jamana en konnala no e groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni akelme ka sufi mo bela jene fara nyoka o dine ko a wajulu ko kalfalembe alela ani abarake nyogo anya bismillah kenen ko be amina do ka kuma do fo dine barokuna funa funika ngayana ngado anga barokuna amba fo ankara mo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh na yani anga do barokuno dine baro tokola dine baro kanubawo tokola ani dine baro flebawo ni akaramo fen temena u bela jelen tokoya amesa me foli ke kata an fileba na kanu bawo bela jelema ani karamo fenfen de la ka temea wala an wula ka se karamo fenfen manu ya bismillah ka ala ta fu mowe ambi abela jelen fo wala nyimano ka do ke u yesili hukumu konnala kanyin Allah taala fe ala kana ni kan asili labanye ala ka sili chama irana sanna taw ala ku girana ka so chama farleno anga herewka anga heretana ala kilimeka urumbo anna ka an karamo refu asigida Sherif Usman Madan Haidara alimi kera sababu nyumay kani jabarani sigi wala sa hadamadiya be nafa soro la dine yɛrɛ donate islamo donate nga hadamadiya belaje min nafa soro jabarani na ami Allah taala deli anaka demaya belaje ala ka hereke ani ulu belaje o temena ko fe angramo ina fa nya fo tugumna groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ale jakulude min kelme ka sufi belaje faranyo tuma do ni ya fo sufiya a famulente kasi adana anga nyinga fo sufiya yere munde ani sufiya yere koroy mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. نعم. وعلى آله الطيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. نعم. وعباد الله الصالحين. أنا فولي به. نعم. لما نوبل جلي. نعم. كالا ديلي على كانغا ساونجايا. كانغا لمانيا جيدي. كانغا جمانا باسكي. كاكولو سما. كسلمو كاندو نيوغنا. على كرا صلى الله عليه وآله وسلم. على كا أوكا إنايا أناكا جانتونا. نعم. على كا أونيشي أما. آمين. بجاهه صلى الله عليه وآله وسلم. كم يافو تشوغامنا. جروب ما نينتوين. ni anyama no oye Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ala ka ana ashimaya. Naam, amin. Asigilendo kuminka o fora akacha. Kosobe. Nga yenyi ngali minkesa kuma demina no de sufiye akacha lo ba fuku sufi siraw. Mdo arab se ka dabaliba. Na fara sufi siraw. O shiaw bu yera soro kono jogodi. Ola ni sufiya korodo ibado la ka fo kwa akoro bebe nyon soro aledla. Kosobe. Naam. Soufia amse ka fo huwa al-barzakh akum ale de intermédiaire ale de frontière mazhabu mana fo nyon ko chogo nu nana nyon soro soufia kono u bela jele u be nyoyi Allahu akbar nu be soufia en konnala soufia konnala u be nyoyi soufia koredi akuma de mo be boro chama foala ka fo a munu kumbe soufa ulu de dore wala ma ukume kasafinde do wala ma nga
الشيخ عبد الله دانفوديو رضي الله عنه نعم no Usman Danfodio ne oyo odoke ale kumanaka aka nazmu dola ni o nazmu famu ibe boda isisa ako nazmuna نعم ako tajriduna liman lahu tasarrufu ma ihtiqari ghayrihi tasawwuf tajriduna anga woro liman lahu tasarrufu masa min tay koye ka ambla o ka boloka yana anga an hakli bo fembela ka anya bo fembela ka an klo bo fembela ka an nim bo fembeka ka an déconnecté ka an débranché ka bo fembela ka an yele to ala bolo o min tay koye o ki sagoke ko de fana sagoke ma ihtiqari ghayrihi fon fenti alay anga jon ola anga na nyaga ola ka be fode ma tasawufu a fode ma tasawuf o de sufiyai okuma ibna ay ka fo nin ne sufiyai okuma ja nin kun donindo kabini ala kiraka wati la sallallahu alaihi wa sallam ga kun donindo ni kuma den were de ibna ay ka fo kabini adam fo jien mu'min laban ja atseka ke mu'min nyumay fa ka ke sufi de o kuma de nyi jume o de az-zuhd az-zuhd ka banjena ni be fe ka a definition era fie ko mi mo do bi se ka ban kuma la kuma dena me o ma la ini ni ka don la ini min be sufiya la o de zuhd Allahu akbar yani jiya kanun ko buy duskuna ka ala jayi ka ala kira jayi ka lahara ko de nyesiki Allahu akbar na'am يعني نهي جدرا أفو التوجه إلى الله يعني والافتقار إلى الله كي كجويا كو أويرا الله سبحانه وتعالى كألا كما تجيا كو أوكي إيرك والتوجه إلى الله يكونسنتر لي إني شنينك كالله سبحانه وتعالى ما شهود المنة إيكا ألا ديكا صوني إيكا كما به إيكا ألا كا صوني دي دانفون كا كما به إيكا ألا دي إيكا نالا كا دانفون يه donc abe fondema ku zuhudu abe fondema ku sufiya no bana kuma de na sufiya la kum chama be no sufi kuma de we bawla amba fi bon e kana fo ahule ko sufi antikele la mushahata fil istilahat nyoko sama te bengan tawla anga e kometa afe sufiya la anga na zuhudu la ni na zuhudu la sa ibn e ka fo yani islamia hadisa donabaw iba soro umana hadisa kitabu seben chogo ube babu dokala ko babu zuhud Allahu akbar yani ka banjena ube kumoka kitabu do flanya koro min to zuhud ni lil imam ahmad bin hanbal rahimahullah na'am no ye madhhabu nani o chenani nay ahmad bin hanbal ay kitabu zuhud ingla abe kuma zuhudu yere mu yefo zuhudu koreji okuma nabi ma munu temena ka zuhudu kuma chogodi kana se sahaba uma fo kana se tabiina bauma wala amina ka fo ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'am ale rakmana zuhuduka ni zuhudu yerete dine ntinye atinye mabulo mauma ni zuhudu tala aseka ke dine ma sebe ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aku salahu awwali hadhihi al ummati bizuhdi wal yaqin wa halaku akhiriha bil bukhli wal amali salahu awwal hadhihi al umma akuni mantun folo unyena ya ka fo islamaya nyena kadaka ko bafla kumbe az-zuhdu umajien ku kanyini fen wal yaqin dangania alala anika dala ka fo jien bi bala harabise boko laban manton laban be halaki ko be chien mawbolo kuma jume ni jogo flay al bukhlu jugu mantia tega mangela wal amalu ka ibon ala kota kan ki natada ala ka hinela
ani ka nata janya ka kɛ i n'a fɔ e bɛ to yen bada bada. Alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ka sahaba dɔ ye sanni kɛ a ɲɛkɔrɔ. O sahaba in ye a fɔ feerekɛla ye ko kalo wɛrɛ n bɛ wari tɔ d'i ma walima n b'a wari d'i ma ni kalo. Alakira kasira sallallahu a ko e hakili bɛ kalo wɛrɛ la? A ko ne Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam n galela masala ni bɛ min bolo ni ne ye ninakili sama a tɛ jigin kɔnɔ k'a fɔ ko n b'a bila fiyewu, wa n'i y'a bila a tɛ jigin kɔnɔ k'a fɔ n b'a sama k'a sɔrɔ Ala ka wele ma se ma. Ka n'i nata janya kojugu. O la zuhudu o de ye ko in bɛɛ ye. N'i ye kitabu in bɛɛ kalan i bɛna ye k'a fɔ kitabu minnu sɛbɛnna sufiya kan u bɛ zahidu de fɔ. Maa minnu kɛra zahidu sahabaw la minnu banna diɲɛ na ka ibada kɛ ka Ala bato kosɛbɛ. Sabula zuhudu u b'a fɔ fana ta'abbud, maa min ka Ala bato ka ca. Bon n'a fɔra ta'abbud ko Ala bato ka ca, Ala bato dan tɛ seli. I b'a sɔrɔ maa dɔw bɛ olu tun bɛ san bɛɛ sun. O tun bɛ sahabaw la o bɛ tabi'u la. Ta'abbud a bɛ se ka kɛ minnu yɛrɛ fana tun bɛ jɔ ko 1000 seli su ni tile kɔnɔ. A bɛ sahaba caman na, a bɛ Alakira ka alul beitu la o caman o ka ca. Walima ta'abbudu o ye i n'a fɔ maa minnu ka kuranɛ kalan ka ca. Dɔw bɛ olu tun bɛ kuranɛ jigi su o su, dɔw bɛ olu b'a jigi su ni tile kɔnɔ. Dɔw ka kuranɛ jigin cogo o ye tile 3 ye. Ta'abbud a bɛ se ka kɛ zikuru ye. Dɔw bɛ olu subhanallahi de fɔ kosɛbɛ, dɔw bɛ la ilaha illallah de fɔ kosɛbɛ. Bɛɛ ni i ka Ala bato cogoya. O kuma i bɛna faamu k'a fɔ ja sufiya o tɛ dɔwɛrɛ o ye zuhudu de. Donc maa o maa i mana kɛ taabolo la, kɛ shafi'i ye, kɛ hanbali ye, kɛ shi'a ye, kɛ ibadiya ye, maadama diɲɛ kanu t'i la ka ban i dalen don Ala la, i dalen don Alakira ka ciden labanya la, fo ka fara kan k'a fɔ kira wɛrɛ bɛ ci Muhamadu kɔ o kɔni o sen t'a la. I dalen don Alakira ka ciden labanya la sallallahu alaihi wa sallam, i ni sufiw bɛ kun. O de ye Ala dɔn yɛrɛ. Yani tasawuf ye ta'abbudu wa ma'rifatullah. التصوف التعبد ومعرفة الله. فرسيسك على بطو فيك على دون يعرفوني قبل أن تعبدون. على كأن بسابا. نعم. شغلنا نيجي نقولي فلان أو جابر نيجي نقولي فلان كنا كوا أنت نسي وكان تقولي أمي كلو واتي على كواتي كان نولا نوي لاهور ما كلام فوق كلو ما كل لاهور ما كلو نوي كلو ناني منوي لاهور ما كلو زلهجاي أودي زلهجا كنا لا an bɛ se ka dɔw sa koba jumɛn kɛra a kɔnɔna la, diinɛ koba jumɛn kɛra a kɔnɔna la min bɛ se ka to mɔgɔ hakili la. Alhamdulillah sani n ka o jaabi sabula an y'a fɔ dɔ bɛ se k'a fɔ an bɛ ahlul beitu la sufiya u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di. An b'a jira k'a fɔ tasawufu nana baliwara kɛ, yani a nana ye mɔgɔ dɔw de la minnu kɛra shekuba ye n'u ye wurudi di mɔgɔw ma. I n'a fɔ Kadiriya sira, i n'a fɔ Tijaniya sira, i n'a fɔ Shazaliya sira, i n'a fɔ Nakashbandiya sira. Bon o sira in bɛɛ lajɛlen n'i y'u fana ka silsila lajɛ a y'a minɛ jɔn na i b'a ye a bɛɛ bɛ taa tenku Ali ibn Abi Talib la. Donc o kuma na Alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ ale dɔnni duguyali y'a da ye. O kuma dɔnni bɛɛ tun bɛ Alakira la, sariya b'a la, haqiqa b'a la, tariqa b'a la. O kuma na dɔ bɛ se ka kɛ o bɛ Ali kɔ ni haqiqa ye mais a t'a kɔ sariya la, dɔ b'a kɔ tariqa la i b'a sɔrɔ o t'a kɔ sariya la, dɔ b'a kɔ fana sariya la i b'a sɔrɔ o t'a kɔ haqiqa la, o t'a kɔ tariqa la. Min mana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye dafali ye. Ala k'an dafa bijahi nabi sallallahu alaihi wa sallam. A bɛɛ ye Alakira ko de ye, sabula Alakira de ye zahidu Sayyidu Zuhad, Sayyidu Zahidin. U nana ni masaya ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'a fɔ a bɛ d'i ma, a ko n bɛ kɛ abdan rasulan mali wali duniya. A ko ne kira bɛ mun fɔ diɲɛ ye, ne kira bɛ mun fɔ diɲɛ ye. A ko yali diɲɛ ye dɔwɛrɛ ye n'a ma kɛ wagati kunkurunin wa, mata'un qalil, i bɛ damu a la sɔɔni i bɛ taa.
ok o kuma na zuhudu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sufiya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ imam zainul abidin ka kumakan na likay la ta'asaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum yani ahmad bin hanbal fana ɲiningale zuhudu la a y'o ɲɔgɔn fɔ a ko zuhudu tɛ k'a fɔ i tɛ fɛn mara yo a ko n'i y'a sɔrɔ i kana waso n'a bɔra i bolo fana i kana mɔnɛ nin dɔrɔn de don donc i ka sɔrɔ kɛ ala y'a fɔ cogo min i k'a di ala y'a fɔ cogo min o kuma an bɛ kaloba min na ya aba zahara n'o ye zulhijja ye ko caman kɛra a kɔnɔ an y'olu fɔ arafa de bɛ nin kɔnɔ ko caman caman seliba ani ko caman wa nin kalo in de fana la tile 18 ala ye a fɔ kira ye a ka ali kɛ a ka khalifa ye n'o ye man kuntu maulahu fa aliyun maulahu kɛra gadiru khum do o cogoya kelen fana la a tile 24 don o de kɛra yomul mubahala yɔrɔni maaw taara hiji la u bɛ taa duwawu jaabi misiri la masjidul ijaba donc kira ani a ka alul beitu u taara yahudi nasaraw olu kunbɛ yen k'u ka dangadon kɛ isa ko la ni nasaraw ko k'a bɔ a ma sabula u y'a ye k'a fɔ ala kira a y'i sigi position dɔ la ko a bɛ duwawu kɛ a ka alul beitu ka a jaabi o kuma o fana kɛra nin kalo tile 24 25 o kɛra don min ni dɛsɛbaatɔ nana kira ka misiri la a ye delili kɛ ni ali y'a ka khatamu a y'o saraka ma donc nin kalo in ye kalo ba de n'a kun bɛ cɛ fana mɔgɔw kan ka ala deli subhanahu wa ta'ala sabula ɲinan san o ye hijira san 1000 ani 400 ani 38 an bɛna bɔ o de la ka taa 39 na mais bɛ ala deli ka an b'a ala deli bɛɛ an b'a fɔ ya مقلب القلوب والأبصار مدبر الليل والنهار ويا محول الحول والأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال على مي سون يلما باي أكا أنا جرمون يافا نينساينا كنا جرمون كلي نغياني سانا تالا كالا ديلي كأنغا بانو يلما كو كلافياي كاكولو كسوروي كاكلو كبيني أكا أنغا سيتياشون ولوتا ميرلا نعم shagana yani an ga kuma kunce amma yin fa ka feno da ma amma an yara da ni amma kuma ku faida ala ko fo wala na flasil do amma siga ma wira ala ta'ala la ni me awi asirasuru no alhamdulillah ala kan be saba ma kitab do flembulo min to ko fatu zakirin na'am ne shawkani tay don ba badu Allahu akbar hadisa donado tafsir tigido o kuma an ka groupement n'o leader ye o ka miiriya caman o sinsinnen don nin kɔnɔ ɔ maa minnu fana tɛ an ka faamu na u sɔnnen don ni kitabutigi ye o de la an b'a fɛ u ka segin nin ma n'u ye nin faamu dɔrɔn u b'a ye k'a fɔ ja an bɛɛ bɛ ko kelen na o de ma don vacan kɔnɔ fɔlɔ n'o tɛ locomotive kɔni bɛ ka taa ala k'an bɛɛ sababa ma donc to fatu zakirin fayida dɔ b'a la abu zahara maaw kan ka u ɲɛsin a ma kosɛbɛ أننا لك فعلك رك صلى الله عليه وآله من استغفر الله للمؤمنين والمؤمنات كل يوم 27 أو 25 مرة كان من الذين يستجاب دعاؤهم ويرزق بهم أهل الأرض نكما بعد كم وما نعم نأدبتك ala deli dongo do siyɛn 27 walima 25 k'a fɔ ala y'a fa mumini cɛman na musoman ma ala y'a fa mumini cɛman na musoman ma ko fɔ ala k'i ka duwawu jaabi wa i bɛ fara abdalu kan o waliyu kangaraw ye minnu kosɔn ala bɛ dugukolo kan mɔgɔw sɔn yani ala bɛ mɔgɔw garijɛgɛ i kosɔn yani kosɔn bɛ yen dɛ yurzaku bihim ahlul ard mun b'a se maa ma i y'a fɔ ko ka fayida dɔ di ni ne fayida ye dɛ ŋaniya jɛya i ka don bɛɛ don o don siɲɛ 25 walima 27 i k'a fɔ ala y'a fɔ mumini cɛman n'a musoman bɛɛ ma ala y'a fɔ mumini cɛman n'a musoman bɛɛ ma n bɛ min dɔn n tɛ min dɔn balolenw ni saliw ko kɔrɔ ala n'i sɔrɔla k'i ka duwawu kɛ ala b'i ka duwawu jaabi o kɔfɛ ala b'i fara a ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw kan minnu kosɔn ala bɛ ko kɛ maa ye ala k'an bɛ sababa amin amin inshallah shaykhana dakurnya laban ladli kan laban jumɛn kan inshallah o kuma an bɛ
groupement tɔgɔ min na n'o de ye shu'unu diniya ye a ɲɛmaa ye Dr Hamza ye olu sɔgɔlalen n'u hijiw la Ala ka baara ɲɛ u bolo ka fara an balimakɛ Kunta kan fiqhul minbaril maliki donc anw de bɛ lijinɛ in na an bɛ foli kɛ groupement maa bɛɛ ye a ɲɛmaa ni a kanubaa bɛɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka an ka seliw caya Ala ka an ka limaniya jiidi Ala ka an kanu don ɲɔgɔn na Ala ka an bɛɛ sababa ma wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallim an b'a fɔ rabbana an tigi Ala atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar aslih qulubana wa azil عيوبنا وزينا بالتقوى واجمع لنا خير الآخرة والأولى تب علينا وتوب رحيم أعطينا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا وكن لنا ولا تكن علينا Ala ka an bɛɛ laban aljinɛ kɔnɔ Ala ka an ka jamana Ala ka basigi ka ɲɛmaw jamana marali Ala ka nɔgɔya u ye kɔmaw jamana taabolo ɲuman ni fasojɔ dusu Ala ka don u kɔrɔ wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ sigi ka an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ an ka wele jaabili la ani nin kunnafoni nafama dili maaw ma ka segin k'a da kan dɔrɔn kɔrɔ groupement ye tɔn i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na tɔn min kelen bɛ ka taabolo kelen maaw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ sufiya kan minnu bɛ mawludu kɛ minnu bɛ ala kofo kɛ minnu sɔn ni waliyukow ma minnu bɛ kaburu ziyaraw kɛ o n'a ɲɔgɔnna minnu kelen don ka ɲɔgɔn faamu ni hakili la belebele kan a sigikun tɛ dɔwɛrɛ walasa ka silamɛw gɛrɛ ɲɔgɔn na an b'a dɔn fana a y'o baara in kɛ ka sababu kɛ ka kɔn a sigilen ɲɛ i b'a sɔrɔ karamɔgɔ caman tun bɛ minnu tun mabɔlen don ɲɔgɔn na minnu tun tɛ ɲɔgɔn kalama nka groupement sigili kɛra sababu ye ka maa caman gɛrɛ ɲɔgɔn na minnu tun jama fara ɲɔgɔn ye a dabɔra o de kama ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan silamɛ yɛrɛ nana de walasa ka silamɛya de fara ɲɔgɔn kan a ma sigi fara farali kan an bɛ Alahu taala deli a sigira ko min kan hali bi a tɔ minnu bɛ yen minnu ma se ka kɛ fɔlɔ Ala k'a tɔ nɔgɔya groupement ye baara caman fana kɛ hali jamana ka basigi yɛrɛ la o ye groupement ka baara belebele o y'u jɔyɔrɔ fa o la kosɛbɛ an bɛ Alahu taala u y'o baara mun kɛ Ala ka groupement maa bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ya Rabbi ka jamana basigi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an ka hijiden minnu bɛ yen nɔ Ala ka sigi ni o ɲuman ye ka na an ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la o taara hiji baaraw kɛ duwawu minnu kɛra arafa don duwawu minnu kɛra seli don an bɛ Alahu taala deli Ala ka a bɛɛ lajɛlen jaabi san wɛrɛ ni ɲɔgɔn don Ala ka a yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la ka an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn ka segin ka aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ni diinɛ ka diinɛ baro la ye ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. إيجاد مثلي عين